الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله وصلى الله على نبي الله وعلى آله آل الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد صاحب الدعوة النبوية والثورة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والإبادة السجادية والمعاصر الباكرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاذبية والهجج الردوية والجود التكوية ونقاوة النكوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية القائم بالحق والداعي إلى صدق المطلق إمام السر والعلل دافع الكرب والمهن صاحب الجود والمنى أبي القاسم محمد بن الحسن صاحب العصر والزمان. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا أيها المدثر. السلام عليك يا أيها المضمن. السلام عليك يا أيها السامع للوحي. السلام عليك يا أيها النون والقلم وما يسطرون. السلام عليك يا أيها العالم الحاكم الخاتم العابد الثابت الساجد الشاكر الصابر الكاذب الرادي الدائي القارئ. صلوا على حبيب المصطفى. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambi Allah subhanahu wa ta'ala tanuniga wale nyuandong masami nani wale nyuandong kakan wati bela jiri masami ni abetanu lahalaya bela jiri na lahalaya bela jiri na here ni here tana bela jiri na anyi Allah subhanahu wa ta'ala dili an kumbe dondo la kaga bira anna aye bira anna kasra ma foy di Allah subhanahu wa ta'ala munum be ani do ye nyama yake nyogo fe salo nyogana anyi ni sigi no ke nyogo fe ga uluti anchela ambe do ke ya rabbi alaka hine ul islam furo bela delena ya rabbi wi ankon sabla sayi Allah subhanahu wa ta'ala kan laydu kando laydu kan min be no ni bela jile wajibi alendo ni be teme afe ikra islameyo ikra mu'miniyo ikra ala donayo mu yera ko ale ka sarare ti ala ko la ka ale ka chiga chama o bela jile be teme ni ke hisra kele fe dan bawo yo o de fay ko alamadenw nana kelen-kelen dugumakolo kan wa alamadenw yɛrɛ fana bɛ taa kelen-kelen ni ka bɔ dugumakolo kan nka Imam al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam a ka kumakan dɔ la a bɛ o de fɔ a ko mumini tɛ siran saya ye wa saya yɛrɛ tɛ mumini jɔrɔ fiyewu o y'a ɲininka ko ya Imam ko yala ko bɛ se ka kɛ cogo di. Ako saya kaburu k'a bɛ i n'a fɔ i ka so ko diɲɛ sosigi bɛ i n'a fɔ i bɛ voyage de la ko ni i mana voyage cogo cogo hali n'i ka dugu taara dugu wɛrɛ de la nka n'i sigitɔla don ka n'i ka so
yali kibi ni sojare wa o be ni sogoyadi kenya ebe ni soja inna na sodore kono yo labe ni go blaka anna do ni soyi kono ko ana mane yele fenega kaburu be labe ti ina fo ibe sojo to mi iba ke itaji ka sojo chama ke ala ka masru bla kono ka foto bla kono ana mane yele fenega kaburu be labe o to kilina akunga ana mane ga kaburu be labe ni jume ko e bara yumandi imana miliyari sɔrɔ imana so sɔrɔ imana den sɔrɔ imana fɛn o fɛn lajɛlen sɔrɔ ko nin ye garizɛgɛ de ye sabula nin bɛɛ lajɛlen ye Ala subhanahu wa ta'ala ka fɛn de ye fɛn min bɛ yen ni Ala b'a kalifa adamaden na si min ni an b'a la Ala ka kalifa don n'a mago jɔra a la a b'a minɛ nafolo min yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen a fitinin fara caman kan Ala ka kalifa don den ye Ala ka kalifa ye dimaya yɛrɛ Ala ka kalifa ye nin bɛɛ lajɛlen ye Ala ka dima ye ni Ala ye fɛn kalifa i la ko ko karisa ko ni kɔlɔsi yanni mɔgɔ ka s'a ma yali i b'a kɛ cogo di i bɛ kalifa i b'a minɛ ka ɲɛ a ko a bɛ o cogo la adamaden ka baara ɲuman i ye mun dɔn Ala ko da fɛ o de ye i ka siniɲɛsigi ye hali ni ye miliyari caman sɔrɔ ka miliyɔn caman mara bangew ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ bila kɔnti bulogi la nka i ye fila min don Ala ko da fɛ i ye hinɛna fantanw la ni ka ba kelen di mun ma ko karisa ka kɔɲɛ ka gɛlɛn a ma o de y'i ta ye i bɛ taa k'a tɔ bɛɛ lajɛlen to an bɛ o Ala subhanahu wa ta'ala tanu ni ka kisi ani nɛɛma jiri a k'a kɛ a ka nabi ɲumanba in mun ni Ala subhanahu wa ta'ala ye a kusaya ni ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan ka bonya ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan o de y'a to hatta mɛlɛkɛw olu ka Ala subhanahu wa ta'ala batoli ni k'a dɔn Ala bɛ bato nin cogo in na a dɔnna ni Ala kɛra sababuya de i bɛ ye Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko in kana lirrahmani waladan fa anta awwalul abidin ko ni denya kun bɛ se ka fɔ danfɛn ma kira kun bɛ k'a fɔlɔ ye sabula olu de ye nɔrɔ ye nɔrɔ fɔlɔ mun bɛ yen ni san ba ye ka san ba kɛmɛ caman ka sɔrɔ danfɛn tɛ yen foyi tɛ yen u bɛ nɔrɔ kɔnɔna la u bɛ sujudu kɛ ni ka tentulu kɛ olu de ye Ala batocogo yira danfɛn tɔw la. صلوا على حبيب المصطفى صل على محمد وآل محمد وكذا سمي شكل توجهما سامولو مغوبا ولكو أحمد مumbe ala tanu mumbe tanonike Muhammad ana so duge sanmo so mi ni so to tekili metli nga fo wa besi aka so de mu ni so to tekili ho ye to bi join olu be fili ube koke ube tlaka ala ya fadili nga ahlul bayt alaihim salam itesega ya ko ko ni ube juru kene doye sabula olu dilanna kamale ni aya kelen bɛ yen nɔ n'an ka karamɔgɔw n'u bɛ to ka aya in fɔ kosɛbɛ ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko Ala subhanahu wa ta'ala ye kira ci an ma ka kɛ hinɛ de ye i bɛ ye kalima dɔ bɛ kumakan in kɔnɔ kalimatu rahma Allah subhanahu wa ta'ala ko ayɛ ma ko huwa rahman ayɛ Ala de ye hinɛ masa ye sala bɛ diri ke fɛn hɛrɛ o hɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen sunsu ye Allah subhanahu wa ta'ala ye n'a ko ko an ye mɔgɔ ci aw ma mun bɛ na o hinɛ di aw ma o b'a yira k'a fɔ k'a bɔra Ala yɔrɔ o de la n'a y'a sɔrɔ ko danfɛnw ko o tun tɛ fili an hakili bɛ se ka baara kɛ n'an yɛrɛ an mana mun kɛ o de ka ɲi nabiɲumanw kun tɛ ci cidenw kun tɛ ci nka n'i y'a ye k'a daminɛ an fa Adama alayhi salam ni ka taa tɛnku Alakira la sallallahu alayhi wa ali a bɛɛ lajɛlen ye terrain de labɛn a bɛ n'a fɔ
ni dugu dɔ bɛ yen nɔ gouverneur bɛ yen préfet bɛ yen nka i b'a sɔrɔ président bɛ yen ni président yɛrɛ bɛ na don min na nka yan'a ka na i b'a sɔrɔ ninnu bɛ ka mission kɛ nabiɲuman tɔw ni kira ka gɛrɛɲɔgɔnya ni u ka martaba bɛ di o cogo la pour que a ka faamu. Allah subhanahu wa ta'ala ye a bɛɛ lajɛlen sariya fɛn o fɛn bɛ yen diɲɛ dan ani diɲɛ wuli cɛ ni ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ sariyaba kelen ni ka kɛ kulukutu kelen ni ka di alakira ma k'a fɔ ko nabiɲuman fɔlɔ don nabiɲuman laban don. diinɛ min bɛ yen nɔ kira cilen kɔfɛ ale mana na ni mun ye bilali tɛ kɛ ni foyi ye bilen ni Mustafa ta tɛ. an bɛ o ka sigi min na bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu nana k'a fɔ ko an nana kira ka kumakan jaabi sallallahu alaihi wa alihi. sabula wajibi don an kan an ka nin sigi in kɛ. ni ko wajibi don an kan an bɛ seli fɛn o fɛn kɛ an bɔra ka seli fana seli kira ka nɔ b'a la. an bɛ dumuni kɛko ɲuman min kɛ kira ka fɔli bɛ a la. an ka denbaya bɛ lamara cogo jumɛn kira ka pourcentage b'a la. an ka diɲɛ bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo jumɛn kira de ye nin bɛɛ fɔ an ye. hatta an ka lahara yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni sira min ye sabula alakira sallallahu alaihi wa alihi cidenya san 23 a si san 63 a y'a bɛɛ lajɛlen consacré anw ka alijinɛ kɔnɔdenw kama. anw bɛ se ka ala sɔrɔ cogo di? a ka hami ma kɛ dɔwɛrɛ ummati n ka mantun. déjà ni alakira n'a cira an ma ko o de ye hinɛ sɔrɔla ye hinɛ bɔra de ye kira ye ala ko sɔrɔla de ye kira ye a wajibiyalen don an kan ni kira bɛ na an ka nisɔndiya kɛ ni kira bɛ taa an ka sigi kɛ a la. sabula hakilima adamaden hakilima bɛɛ lajɛlen n'i ye baara kɛ cogo o cogo don dɔ la i bɛna na taa ni baara kuncɛra yali laɲini sɔrɔla wa laɲini ma sɔrɔ yali mun de ɲininen don n fɛ nin ye analyse bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka bɛn sɔkaro 28 ma bi don ye don gɛlɛn ahlul baytu ka so kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ba Fatimatu Zahra salamullahi alaiha bi ye a ɲɛji bɔ don ye sabula an ko kira tɛ maa gansan ye. cɛ kelen min bɛ yen nɔ dugumakolo bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye saya mɛlɛkɛ bila ko na kira ɲininka ni a bɛ fɛ a ka taa ou bien a bɛ fɛ a ka to yan. o de la an ko kuma dɔ la an ko saya kojugu tɛ ni maa kun bɛ to yan minnu ye ala subhanahu wa ta'ala dɔn ni k'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye i k'a dɔn k'a fɔ olu kun bɛna to yan nka munna u ma yan toli nata ni ka so min bɛ n'o tɛ ban fiyewu ni ka o nata o b'a yira k'a fɔ ko de ye fɛn yɛrɛ nafama ye o yɛrɛ de ye laɲini ye. an bɛ o sigi min na a 28 riwaya caman bɛ a yira ne o ye imamul hasan al-mujtaba alayhi salam a ka seheli suwali hatta kira yɛrɛ ka seheli suwali sabula kuma dɔw la n'a fɔra ko kira kɛra seheli su ye a dɔ bɛna ɲininkali kɛ ko ko kuma dɔ de y'a faga wa? silamɛya tariku kɔnɔ tubabukan mɛnnaw b'o de fɔ alimami tɛ tubabukan mɛn kosɛbɛ ko l'histoire ne tolère pas. n'i ye ko min kɛ san 1000 n'i taara a bɛ lakale i kɔfɛ n'i y'a kɛ ɲuman na hali ne ma a dabɔ ko mɔgɔw k'a dɔn ala yɛrɛ de bɛna n'a bila ko ka karisa ka ɲuman dɔn a ye mɔgɔw b'a dɔn a ye. kojugu yɛrɛ fɛnɛ bɛ o cogo kelen na n'i y'a kɛ e tɛ don min na hali i kɔ
yɛlɛma ko 7 a bɛ commencer ka lakana bɛɛ lajɛlen. O de la ɲuman kɛli adamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ ye de. Ya Rabbi an ye sigi min labɛn kira ka sigi sallallahu alaihi wa alihi, Ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ye baraji ye. Ala k'a kɛ an ye seereya ye yawmal kiyamati don na. Sabula alikiyama kɛnɛ bɛ fɔ cogo o cogo gɛlɛya la ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan. Nka i bɛ surunalidonni sɔrɔ maa minnu sababuya la alijinɛ kɔnɔdenw bɛ se ka sɔrɔ ni maa minnu ka garanti ye. Minnu bɛ yen nɔ ni olu jɔra ni ka n ko fɔ Ala ɲɛfɛ ko Ala ko yafa karisalakaw ma ne kosɔn. Cela veut dire que e yɛrɛ fana y'a kɛ u ye k'i to diɲɛ na o kosɔn. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nin sigi in wajibiyalen don silamɛ bɛɛ kan. I bɛ taa an ka suguw kɔnɔ, ka taa an ka service daw la, ka taa an ka dugu kɔnɔ, ka taa an ka duw kɔnɔ, hatta an ka misiriw yɛrɛ. Ɲininkali kɛ ko yali ko kira fatura waati jumɛn? A tɛ dɔn. E sera ka maa ka nali don dɔn, nka a taara don min na i ma se k'o dɔn. E pourtant n'i ka mɔgɔba dɔ fatura a ka san yɛlɛma i b'o sigi kɛ ko a karisa ba ni san yɛlɛma ye nin. Kira ta ye o ta tɛ a kan ka kɛ yɛrɛ, o ye wajibi de ye an kan. N'an ye kira ka mission dɔn, kira jɔrɔli min kɛ an na n'an ye o dɔn. An tɛna na kuma janya karamɔgɔw bɛ yen nɔ. Nin ye dakuruɲɛ fitinin de ye ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ya Rabbi Ala ka a baraji k'a sɛbɛn an n'aw bɛɛ lajɛlen. An ka taaba minnu bɛ yen nɔ, an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Professeur Musa Rawusu Tarawele ani alimarhum Sheikh Bayisa Jire, olu n'a ɲɔgɔnnaw Sheikh Idris, Sheikh Mansur Konarew ka ca kosɛbɛ. Ala ka a nɛɛma se u bɛɛ lajɛlen ma. Ya Rabbi tugumaya sanuma min bɛ yen ni an farala ɲɔgɔn kan, sabula silamɛya balimaya de ye balimaya yɛrɛ yɛrɛ, balimaya min ka di ka tɛmɛ balimaya bɛɛ kan. N'i ye kira manto ye ni ka tila ka minɛli kɛ ka baara kɛ ni kira ka sarangana laban ye. Sabula n bɛ kira fɛ o de ye fitinin de ye, nka kira ye yamaruya mun de la o yɛrɛ de ye laɲini ye. Inshallah karamɔgɔw na walawalali kɛ yali kira taara ka mun de to an bolo. Ni kira cira an ma ko ale kɛra hinɛ sira ye, yani kira fatulen kɔfɛ hinɛ in bɛ tigɛ wa ou bien a bɛna kɛ cogo di? A cira Makankaw ma, a nana Madina, olu y'a kunnafoniya dɔn. Anw minnu ma kira ye an n'a ma ɲɔgɔn ye, yali anw ta bɛ k'a la jumɛn ye? Yali kira ye fura dɔ di an ma wa? Sabula kira de ye dɔgɔtɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔ ye. Mun bɛna ni mun ma kɛ fɔlɔ a b'a bɛɛ lajɛlen fura di. O de kosɔn fura in a ko Imam Ali ma Ale bin Abi Talib bɛ bɔ ni kuma ye. A ko ni tɛ yen nɔ a ye Ale ɲininka diinɛ koɲɛ la. O fɛnɛ ye a fura ta k'a di Hasan ma, o y'a ta k'a di Hussein ma, o y'a ta k'a di Zainul Abidin, Muhammad Bakir, Jafar Sadiq, Musa Al-Ghedi, Ali Rida, Muhammad Al-Jawad, Ali Al-Hadi, Hasan Al-Askari, Imamul laban ni waati alimami laban fura bɛ Imam Mahdi bolo. Sallu ala a'immatil huda. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. An bɛ Ala tanu sabula an ka alimamu ye ɲɛnamaw ye, olu bɛ ɲɛnamaya la. Dɔw ka alimamu bɛɛ sara ka ban pewu pewu. Kuma dɔw la hali u salen yɛrɛ u bɛ ka tila ka problème kelen tuguni. Ni kɔni ye kumakɛla bila k'a ka kuma dɔw la, waati koronnen don, an bɛ kuma di karamɔgɔw ma u ka tɛmɛ ni a ye, sabula olu ka kɛnɛ don. Mun ye alakira ko ye, laɲini jumɛn bɛ a la inshallah an nana dakuruɲɛ damadɔ fɔ a la. Mɔgɔ sɔn ka ni sigi ninnu ɲɛnamaya. Sallu ala Muhammadi wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. An ka karamɔgɔ bɛ kɛnɛ kan ni o ye an fa n'a karamɔgɔ ni o ye Sheikh Hasan Sofotera, Allahu yahfazuhu, ani an karamɔgɔ ni o ye Sheikh Amadu Sangare, ni caman b'a dɔn Alawi la.
ale fana ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen bisimila ni ka taaliya kɛ ka a di sɔhibu zamani ma inshallah. An bɛ kuma di Sheikh Amar ma ni ka sɔrɔ ka a kun cɛ ni an fa ye a n'a karamɔgɔ ye biiznillahi ta'ala. Nastaqbil bisalat ala Muhammadin wa ali Muhammad. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على النبي المختار سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يقول الله عز وجل في كتابه: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العلي العظيم. الحمد لله. أمي الله فوق بركة تندو كرامة أمي نمسي بركة مصطفى أناس ومسمى تمرين كفي أمي أبدف الإسلام أفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, an bɛ don min na bi nin fana ye dusukunkan min ye min silamɛya kɔnɔ n'a ɲuman tɛ yen a ɲuman kuma kan segin tuguni. Sabula silamɛya a farafarali ani a dusukasiw fɛn o fɛn nana kɔnɔ parce que silamɛya mana na si kama a nana hinɛ de kama. A farafarali n'a dusukasi ni hami ni gami min sɔrɔla silamɛya kɔnɔ a bɛɛ sɔrɔla nin don n'a ɲɔgɔnnaw de la. N'o ye safar kalo tile 28. Sabula hadasu kɛra o hadisa kɛra ni tile damadama ninnu kɔnɔ an b'a fɔ ka daminɛ alamisa la ka na bila tɛnɛ na n'o ye alakira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ka somayɛlɛma don ye